الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سليمان مسك كوليبالي ablan dani ni sogoma ko bi cogodi bombe ala tando ibala tano alhamdulillah ba jamana bi cogodi bo jamana alhamdulillah kafsa don doni ko balaga sigi senga don don rable la akbar ah bon ouais ko bi sigi don doni bon don don rable Suleiman Koulibaly able bamanon ko soro nyogon ko soro tula siga futala cogodi mana nafulu soro mana gwar soro mana mobili soro able ni yere soro de nyonte o de ya bedda fale yon o bamanon kelen ko le côté de ko bamanon le côté parce que le ko kuma tuma do il faut ko marako ako doni o doni nyedo yere njon nyontula yere don o nyontula o de te o de abew ni yere don yere don so don yere don nyonte able ni ya don afo ne able ne be boni dude kono ne be boni kabila de kono ne kanga neke ne manga ni neke ne manga ni fo ne manga so ni mable nam abana ka ba ila fiara jien kono abana ila fiara jien kono able kana boza fo côté fo ko fo ti lable o able la akbar o armadenya yere mo yere tabulu kechuga yere ibe mo armadenya be si bere munuka asinsi bere do kan o yere do ay ko sinsin bere voilà sigu kaw ko chokoroba ko sinsin bere akafsan dalan ko o tay o tay abe chokoroba de me katana e fam be fe o mo fsa ni dalan wole ayo tubarika o able abana mba ko jeli muye o sigu kaw kelen ko fanga sinsin bere jamfay fanga asisin bere jamfa de so kaw ko de ko fanga sisin bere jamfa fanga sisin bere jamfa bon apuma koroka dun a koroka dun nga haklima kuma fana do abe fam jogodi parce que ko mana ke chugo fanga mana sigi chugo iba sigi jamfa ka abe wuli na be wuli jamfa fana ka bile kuma yere tala foi to ko few bamanan ko ko bembe jugu la bay jambe o bo ke o kun jero yi kala ko sa bembe jugu abla kun jero parce que ate sur bembe te kinyana o da abda kun jero na woni yere yini chama bi sura kono ko jamfa jugu fana di ati che farido ko jamfa jugu ati che farido na bitani yoro ni gele ko dia parce que ma clé fa ma clé ba ma jamana be position na bi amakete antna fo ko jamfa itsa fo ko jamfa tala ka fo ko jamana kuntigi bita mina kasu katana abla jamfa yoro ko jamfa kon bala voilà mais c'est ko fana ko ni jamfanti kasila tora jamfal natural de parce que ale ma sigina ka fo ka be kale la o ama mirina ka fo ka be siga kale la aka baradu able o ya tole adonko la ayre donko la ayo tubarakallah ba ayo bismillah able ami do nyuna bi arabado écoutez yumne ne côté arabata ya ay écoutez arabado marangalo janvier kalo clé tan clé samba flani mugan sabable tubarakallah ambo kono gafo be able amba damine wula fe ko bamako soir andu be songodala ngam songodala wula fe ko mo se ko fo abu fable chuve kuma be fo fajiri kuma be fo abbe fo aywa al munu temena ulu yere kuma be fo tubarakallah able afogana bamako wula ale kuma na kregerendela akena ka fo bi mo ka bugunatige sebenu carte d'identité biométrique ale baram kan ka ke no carte d'identité biométrique sécurisé anga ministre machine be lakana ko mani watina ale koni site do blami bololo sanfé o ba be se ka tika ko sege yoro la tuga muna parce que danfara boy ni to ni ngo film nu bi ka papier ko na la parce que lu bela jelen kon nyena bo o baro kon sigra 5 ani watina able mi kangaba sanuboro able sanuboro yele mana ka ke muy able sangabunda able ko ni dugu fly kangaba able ndu kon karla nyona ko ma chama sara chama fana ku able ku kon banana ni watina
Ni bɛ sanu koyi Ablaye sanu ko sanu na sitanɛ ka bon koyi siga t'o la Ablaye nam mun ye action gouvernementale ko ɲininkali b'a la kɛ nin waati in kɔnɔna la ko an ka gouvernement ɲɛmaaba n'o docteur Sekar Kokala Mayiga Ablaye ko a da delilen don fɔlɔ dɛ a da delilen don ko ten non comme a ma kɛnɛya kosɛbɛ a bɔra bana na a b'a yɛrɛ ɲini fɔlɔ ayiwa ni ko ten ne y'a bila o minɛ n ma ko ten dɛ n y'a bila o minɛ de la d'accord il est en convalescence Ablaye nga bɛ kuma dɛ a bɛ kuma ko di wayi mais dɔnni bɔra kuma ni tagama ye o jagoya nka n'a ti kuma ayiwa o kɔrɔ ministre d'état bɛ a kuma dɔw ma o k'a fɔ fɔlɔ a ko a kuma ka ca n'a tun kuma fana a b'a fɔ ti kuma bon ayiwa an b'a kɛ cogo di o ye mɔgɔya yɛrɛ kɛcogoya ye ayiwa tubarikala an ka taa fɛ Ablaye nam mun ye magistrat kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye Shérif Kone ale kɔni recours dɔ don walasa ka se ka u ka procès mun bɛ n'o ye magistrats bɛ fɛn minnu ye décret fixant les membres du conseil supérieur de la magistrature recours donna la pour que ka se ka ko annulé cogoya min na ayiwa o ko fana bɛ sen na tubarikala les échos u b'a fɔ wele Ablaye ko n'i ye baara kɔni jateminɛ mun ye Bamakɔ mairie ale ka ɲɔgɔn lajɛrɛ fɔlɔ san 2023 kɔnɔna la ko baaraw kɛra mun ye mairie district ale kɔnɔna la nka ko a ko kɔnɔna la bakuruba minnu bɛ se ka ta ka jateminɛ k'a lajɛ Ablaye ni ani ko kura minnu bɛna kɛ don n'a nataw la mun ye Bamakɔ kɔnɔ ye Ablaye o de ka mun ye gare routière Ablaye ka se ka o la fana la rénover ni waati kɔnɔna la ka se ka fɛn kuraw bila a ko kɔnɔna la mun ye voirie ka fɛn minɛnw fana di voirie fana ma olu bɛ se ka baara kɛ ka voirie fana baaraw dafa ni maaw ye maa minnu bɛ se ka baara kɛ mun ye a ko kɔnɔna la walasa mun ye laɲiniw olu bɛ se ka sabati cogoya minnu na ni kumakan ninnu bɔra mun ye les échos wele kɔnɔ tubarikala ni ye informateur o don daraka b'a la daraka b'a la a ko di daraka mun donna kabiri bi bɛ ɲa kɛ a san 10 ye mun ye 11 janvier 2013 11 janvier 2023 Ablaye ko ɲina a san 10 ye Faransi ale tun bɛ ka baaraw kɛ mun ye jamana kɔnɔ n'o ye Mali kɔnɔna ye donc ko ɲina a baara o san 10 o ko ɲɔngirila Ablaye Ablaye MINUSMA ale ye ɲɛma kura sɔrɔ le général Gaye ko ale kɛra MINUSMA ɲɛma kura ye par intérim ale bɛ baaraw la fɔlɔ ni waati kɔnɔ mun ye maa minnu kan ka élection nata n'o ye kalafili nata Ablaye ka se ka baaraw sigi sen kan a maa 15 olu ka baaraw sigira sen kan k'u ka baara daminɛ tubarikala u k'u sen teliya mais u kana harba a k'u sen teliya mais a kana harba l'indicateur de renouveau Ablaye ale fana kumara mun ye référendum organisation ko la ko n'i y'a jateminɛ alliance jigiya kura olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ olu ka taali a baara hukumu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye cadre de concertation ye n'a kan ka kɛ sini Ablaye k'olu ka taali k'u b'a ɲɔngiri fɔlɔ k'olu kɔni ka taali k'u b'a ɲɔngiri fɔlɔ n y'a fɔ cogo min na n ko mun ye eji olu kɔni Ablaye ko kɔni ka ko kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni sigira sen kan ko wa ko u ye baara yɛrɛ daminɛ ka ban kamasɔrɔ k'u ni jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goïta u n'olu kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ ka ban donc ko baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni sigira sen kan Ablaye ko ni donna an ka karew kɔnɔ ka don an ka dugu kɔnɔ ni waati in na ko mɔgɔ ja bɛ siran ko wa ko mɔgɔ yɛrɛ fana ko n'a sera waati dɔ yɛrɛ la ko a b'a fɔ ko k'u bɛ espoir yɛrɛ perdu ka kɛ n'a ye k'a fɔ Ablaye ko denmisɛnninw bɛ yala la cogo min na dugu kɔnɔna la bi u bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye delili ni fɛnw na Ablaye ko a kan ka kɛ kamanagan koba ye ko wulikajɔw kan ka sabati o ko la Ablaye gardikan kɔnɔ an bɛ taa ye mun ye ladala sanfɛ foli n'o baaraw bɛ kɛ gardiw ka chef d'état major général n'o ye général Jean Élisée Daou ale kɔni ye sanfɛ foli kɛ ka ɲɛsin gardiw bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnen mun ye finitigilakaw bɛɛ lajɛlen ma nka a ka foli kɔnɔna la Ablaye a ye kangarida kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye finitigilaka kura minnu bɛ sisan kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye sifinw ye minnu donna fini na nin waati kɔnɔna la ka kanga da ye ko k'a f'u ye k'u bɛ baara la bɔlɔlɔ sanfɛ cogoya minnu na k'u ka bɔlɔlɔ sanfɛ ko Ablaye k'u k'u taabolo yɛlɛma bɔlɔlɔ sanfɛ k'u k'u kumacogo dɔn u ka photo bila cogo dɔn u k'u comportement ɲuman yira u ka kɛ exemple ɲuman ye min ye bɔlɔlɔ sanfɛ ko kamasɔrɔ ko n'a fɔra k'i ye finitigi ye ka ban k'i kan ka exemple ɲuman k'i kan ko o de yira nin waati in na Ablaye an bɛ taa nin waati kɔni kɔnɔna la Burɛmu kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ mun bɛ tali kɛ lycée public de Burɛmu na Ablaye
a tɔgɔ yɛlɛmani ko la k'a bɔ mun ye lycée public k'a kɛ mun ye château ye nin waati na force vive olu fana donna ko la dabilɛ que ko bɛ se ka yɛlɛma cogo min na olu fana da donna ko la o tɛ administration publique malienne dabilɛ chauffeur olu fana ko ka dɔ fara u ka retraite si kan dabilɛ ko ka taa n'a ye fo san 60 ani san 5 la chauffeur san 65 san 65 ko ka taa n'a ye u ka baara ye fo waati la ayiwa o jodo Sirakɔrɔ Negetana mun ye haute tension électrique abilɛ olu kɔni o baaraw ko u bɛ sen na mun ye Kalabankɔrɔ préfet ale kɔni ye weleli kɛ nin waati kɔni kɔnɔna la ko maa minnu sigilen bɛ haute tension ninnu duguma abilɛ k'u ka minɛnw cɛ joona ko yan'u ka s'u ma ye. Ayiwa l'indépendant ale ye mun fɔ. Indépendant abilɛ ale kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye boloɲɔgɔnw bɛ Mali ale ni nin waati kɔnɔna la an b'a fɔ Faransi ani ɲɔgɔn cɛ n'o ye coopération militaire Sahel kɔnɔna la kunnafonidila dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko journaliste don Faransi n'u b'a wele ko Rémi Carole ale kɔni a yira k'a fɔ ko nin ko in kɔni abilɛ ko n'i y'a ye Barkhane ko u ye échec kɛ yan ko kun camanba de b'a la ko minnu fɛn kun minnu na n'a ma ɲɛfɔ mɔgɔ ye ko kun camanba de b'a la. Abilɛ mun ye kalafili nata o baaraw hukumu kɔnɔna la donc SJ kɔni ko ka baaraw kɔni k'u sigira kununguru an bɛ se ka baara mun fɔ la ko min ye an b'a fɔ min ye kalo 5 yan'o cɛ k'a fɔ ko baara ninnu kun kan ka daminɛ a mɛnna ko nka ko bi kɔni ko baaraw kɔni sigira sen kan nin waati in na abilɛ nin ye jɛkulu ye n'u b'a wele ko Global Fire Power olu ye jɛkulu ye olu mun kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ kosɛbɛ u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la ka kɛ n'a ye san 2023 an ka finitigilakaw le fama abilɛ ko n'i ye farafinna jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bi Mali an ka finitigilakaw ko n'u danse bɔ k'a daminɛ kelen fo ka taa se jamana fɔlɔ fo ka taa se jamana laban na ko Mali ka finitigilakaw k'u bɛ jɔyɔrɔ 21 de la nin waati kɔnɔna la farafinna o tɛ classement ye wa diɲɛ kɔnɔ ko an ye jamana 110 de ye finitigilakaw ka kundaw la o ka ɲi abilɛ an bɛ to hukumu kɔnɔna hali bi mun ye indépendant kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko k'a yira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ Segu mara kɔnɔna la u ka dugu min n'u b'a wele ko Timisa an b'a fɔ min ye muso 2 olu kɔni bɔnɛnaw nin na maa 2 o banana ka kɛ n'a ye ko dɔwɛrɛ tɛ mun y'u ka wotoro abilɛ k'o de yɛlɛla mun ye dugu jukɔrɔ muguji pɛrɛn in kan n'an k'a ma ko mine donc ko mine kɔni explosera n'u ye muso 2 ko sara maa 2 olu banana o kɛra Timisa mun ye Segu ale mara o kɔnɔna la abilɛ i hakili b'a la k'a fɔ waati tɛmɛn'o la mun ye ɲorokaw fɛ ɲɔnɔ mun ye Isaka Tunkara n'ale tun ye commissaire ye yen nɔ ne abonnena ni la dossier sigira ka bila baaraw kan nin waati in na cour d'assises fɛ k'u b'a la ka baara kɛ nin waati in na ka se ka complément d'information tɔ abilɛ olu ɲini k'u sɛgɛsɛgɛ cogoya mun na ka se ka a dafa ka baara kɛ n'a ye pour que kiiri bɛ kɛ a ɲɛ ma ka kiiri k'a ɲɛ ma ayiwa l'essor ko di an b'a kuncɛ n'o ye faso ka fasiri ale fana kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko min ye Colonel Assimi Goïta ale kɔni ye maaw sigi sen kan maa minnu kan ka kalafili nataw olu bɛɛ lajɛlen o baaraw bila sen kan nin waati in na nka k'a y'u wele fana ka kangari gɛlɛnma daw ye k'a fɔ ko baara b'u bolo nin ye ko baara gɛlɛnma o de don abilɛ ko surtout min ye kalafili ta fanfɛla la ko nka Assimi Goïta ale kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko a dalen b'u la k'a dalen b'u la fana ko maa minnu sugandilen filɛ nin ye k'u bɛna Mali ale fara ɲɔgɔn kan ko kalata min bɛna kɛ k'a bɛna kɛ jɛlenya ale ni tilennenya k'a na ko o kɔnɔna la abilɛ transition mun bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ autorité indépendante olu ma o abilɛ k'olu kɔni b'a senkɔrɔma don ko hali miirina foyi wɛrɛ t'u la ko transition k'u b'a senkɔrɔma don min ye Ramtan Lamamra abilɛ Algérie ale ko nin waati kɔni kɔnɔna la ko Algérie kɔni bɛ Mali kɔni dɛmɛ k'u b'u engagé Mali kɛrɛfɛ Mali bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'u bɛ Mali dɛmɛ o yɔrɔ la abilɛ Badian Donata Mali bɛ labɛn mun na mun ye championnat d'Afrique des nations ale kɛnɛ kan CHAN abilɛ n'o kan ka kɛ Algérikaw fɛ yen kalo in tile 13 ka na kuncɛ février kalo tile 4 na Mali ka bɔ ko 2nan mun ye match de préparation na Mali ye se sɔrɔ kunungo an b'a fɔ mun ye RD Congo kan 1-0 abilɛ a cɛlu 1 o donna mun ye Makan
samabali ale fɛ donc ale y'o colu kelen sɔrɔ ka dun Ablaye an bɛ to farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna la n'i y'a mɛn dolan bɛ tan maa de bɛ sɔrɔ ka ko o jalatigɛ mun ye an ka jalatigɛbaga Fanta I Kone Ablaye ko arbitre baw bɛ ye kɛnɛ minnu kan Ablaye k'a fana na ye o kɛnɛba kan dɛ o tɛ coupe du monde ye o fana Abduru ka maganta ye Ablaye ko n'i y'a jateminɛ ni muso kofɔlen filɛ nin ye ko ale bɛna taa ka coupe du monde fɔlɔ o kɛnɛ kan coupe du monde kan ka kɛ juillet kalo tile 20 ka na kuncɛ août kalo tile 20 na a bɛna kɛ Australie ale ni Nouvelle-Zélande ni ɲɔgɔn cɛ ko nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye mun ye Fanta I Kone ale ka taa mun ye diɲɛ kurukara u ka coupe du monde kɛnɛ kan Ablaye an ka kuna jabal an yɛrɛ ka kuna jabal an ka kuna jabal Ablaye mun ye EDMSA ko gɛlɛya minnu b'u kan Ablaye ko n'i y'a ta ka jateminɛ u ka baara hukumu kɔnɔna la Ablaye ko maaw b'a ka sonyɛni dɔw kan dɛ k'u ka matériel minnu bɛ yen ko maaw b'a ka sonyɛni dɔw kan ko o gɛlɛyaw b'u kan ko ko hali kasabi ko yɛrɛ ta fanfɛla la Ablaye ko gɛlɛya b'u kan ko o cogo fana na an bɛ bi taa salo ye ayiwa ko maa dɔ bɛ yen u bɛ taa u ka câble tigɛ comme zira de don u b'o tigɛ ka taa baara n'a ye u bɛ taa feere ko n'u y'a tigɛ u bɛ kɔlɔlɔ lase mɔgɔw ma courant tɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ dɛ fo mɔgɔw k'a lajɛ u b'a wele ko kaburu ninnu b'a wele cogo min i b'a dɔn wa dɛn a bɛ feere Sugunnikura la o b'a kɛ mun ye u b'a kɛ barama ni fɛn u b'a kɛ fɛn caman ye dɛ ka yɛlɛma ka kɛ fɛn caman ye filiw bɛ tigɛ ka feere o cogoya la ka dɔ ka mɔgɔw sa fu falaki ayiwa d'accord i bɛ yan wa Ablaye n sigilen filɛ i sigilen filɛ i tulo t'i na n tulo b'i la n bɛ yan ko bɛ cogo di bon n bɛ yan Ablaye Bamakɔ nɔgɔlen don dɛ Ablaye y'a bila sa a nɔgɔlen don a ka Bamakɔ nɔgɔ ko kuma bila o an tɛmɛn'o la o n b'a fɛ ka mun fɔ ye hadamaden yɛlɛmana Bamakɔ maa tɛ siran an tɛ malo an tɛ samɛ foyi t'an kabako tuguni incivil foyi t'an kabako yan ne taara daba naani na n'i ye ɲɛmaa ye daba naani na Ablaye sɔnna ka taa diyagoya ni mɔgɔ b'a la i bɛ taa o i ma protège do i n'u la ne tɛ o ne taara tɛmɛtɔ ye mɔgɔ mun sigilen mɔgɔ mun sɔnna ka sigi o ɲɛmaaw cɛ la a kasa jugu cɛ la Ablaye olu degera la maa mi dɛgɛ bɔ ne la Ablaye u degera ko ne tɛmɛna siɲɛ kelen Ablaye a don n'i y'a don bɛɛ kɛ sɔgɔsɔgɔ la a don journée bɛɛ ne y'o de fɔ ko mɔgɔ minnu kɔni sigilen b'a yɔrɔ la foli kan ɲagara kan ka f'u kun bon n b'a fɛ ka mun fɔ o ye o daba naani kelen kelen nin ka taa 1985 ka taa bila fo 1998 la dimanche o dimanche laban o suguni de bɛ fura ka jɛ ka ko pewu an y'o sɔrɔ yan tulo kuma tɛ sugu sigibaaw yɛrɛ wa n bɛɛ bɛ wuli k'a furan kari laban sugu de bɛ fura ka jɛ k'a ko 85-98 ne de f'o ye a jɔra ye a kɛra ɲɛna o suguni fana mɔgɔw tɛ sɔn ka sigi o waati na kari la i b'a ye cogo di hali mobili bɛ tɛmɛ ka suguni munumunu mobili de bɛ don ka taa a bɛ k'a fɛ ka minnu ka mɔlɛrɛ prom ka marché rose ni munumunu ka n'a bɔ ka tɛmɛ marché de légume na ka n'a dabanani na ka bɔ i nana mobili de b'o turu ci bi hali sen na sen na embouteillage b'i minɛ Ablaye embouteillage b'i minɛ sen na ye e bɛ ka yɔrɔ min fɔ i n'a yɔrɔ in yan hali bi sen na embouteillage b'i minɛ hali sen na i n'a da yɛrɛ écoledenya n'u ko bɛ don o ye katabani ye o tɛ se ka don u tɛ école in bɔ nin yɔrɔ in na ten sa wa i n'a in kɔni tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a sera ten u k'a bɔ yen ten ka ten u k'a bɔ yen ten o suguni tun bɛ fura ka jɛ pewu suguni de kɛra ɲamantɔn ye sisan o sugu kelen de kɛra ɲamantɔn ye a k'i la faute ni donna sugu la fana marché rose o marché rose kɔnɔ yan n'a ka kari parce que a jenina o y'a jɔ tuguni k'a yɛlɛma anw kɔni ye san sɔrɔ k'a jɔlen kɔrɔ sɔrɔ o waati na ni mɔgɔ bɛ fɛn na i b'a sɔrɔ u bɛɛ n'a ka sigiyɔrɔ bɛɛ n'i sigiyɔrɔ don ngo yɔrɔ dɔw bɛ yen u b'a fɔ latukolo ani usula fɛrɛw yɔrɔ n'i dara o bɛ yen olu yɛrɛ kɛ latukolo n'u ka usula kasa a bɛ sugu bɛɛ de ja u bɛ masiri caman feere yen dɛ et puis o yɔrɔnin kelen nin sibiri sibiri mɔgɔ dɔ bɛ taa a fura a kɛnɛmana nin denmisɛn bɛ taa dɔnkɛ kɔnɔ a kɔnɔ mais bi e y'a bila ayi bi ta to yen place du souvenir kelen kelen i b'a dɔn kɛnɛ diya de don foyi tun t'a la n'i taara i b'i ka moto jɔ i bɛ ci bɛ taa sisan a bɛɛ kɛra bugu ye u y'a bɛɛ feere
e ka bɛɛ fɛrɛ Ablaye cɛ dɔ tun bɛ yen jamana in kɔni an tun bɛ taa pantalon san ale fɛ ko ko kulumba a ye tɔgɔ sɔrɔ dɛ butigi b'ale b'a bolo mais bi maa si t'a tɔgɔ fɔ ne de fɔ ye ni ko kulumba bɛɛ b'a dɔn fila du souvenir kulumba o kun ye fɔlɔ ye o ye fɔlɔ ye pɔsibada o y'a dama ko ba ye o waati nin na poste kelen nin a sɔrɔ aw ka téléphone ma caya téléphone ma caya vidéo mun ma caya fixe de tun bɛ o waati fixe de bɛ yen donc mɔgɔw bɛ taa poste la ka taa timbre sa poste la ka enveloppe sa poste la colis postaux bɛ na poste la lettre bɛ sɛbɛn poste da la lettre bɛ kalan poste da la couverture bɛ feere o yɔrɔ la carte postale bɛ feere mouchoir bɛ feere fɛn musomaninw bɛ feere bikini ka ye bɛɛ bɛ taa san o yɔrɔ la o poste kelen ne de fɔ ye an bɛ sisan timbre a tun bɛ feere poste la n'i bɛ taa don voilà enveloppe ni fɛn enveloppe la n'i bɛna taa i ka colis bila i bɛ taa poste la n'i ka lettre nana ko o waati ni téléphone tɛ an bɛ lettre de ci somɔgɔw ma somɔgɔw bɛ lettre ci an ma i bɛ taa ne banna ninnu bɛ tourner sin poste ay Ablaye bon o fana ye développement kɛcogoya ye a tunna sens min fɛ o bɛ faamu mais dugu yɛrɛ bɛ cogoya min na Ablaye ni mɔgɔw yɛrɛ ka comportement yɛrɛ bɛ cogoya min na an yɛrɛ jogo bɛ cogoya min na circulation na Ablaye circulation de la i b'a ye dɔ b'a ka boisson min ou bien a b'a ka jimananin min dɔrɔn a bɛ vitre dayɛlɛ n'a bɛ vitre dayɛlɛ dɔrɔn ka a bila fɛn kan yɛlɛ cogo di kan de don bon n b'a fɛ ka mun de fɔ sisan an tun bɛ INA la waati min na i b'a dɔn an bɛ taa sport éducation physique kɛ yɔrɔ min na misiriba da ani assemblée de da kɛnɛ ba de don an tun bɛ éducation de kɛ yɔrɔ la assemblée da ani misiriba da kɛnɛ belebeleba foyi tɛ kɛnɛ fugan bɛɛ u b'a fɔ Bagadaji kɛnɛ an tun bɛ taa sport kɛ wula fɛ coiffeur ninnu marabaga ninnu ani phototala ninnu bɛ taa yɔrɔ la phototala ganayɛn de tun bɛ yen a sɔrɔ phototala ninnu ma ca kɛsu de b'u bolo fini b'a la i b'i kun don a b'i ta n'i ma ɲɛ a bɛ crayon ta k'i dessiner k'i ɲɛ dafa n'i da k'i dessiner k'i bila k'i labɛn a b'a la mais Bamakɔ sisan Bamakɔ cɛnna Ablaye an tɛmɛna olu bɛɛ la an ka téléphone bɛ nin bɛɛ kɛ nka kan ko INA kura ale bɛ chantier la dɛ ne b'a dɔn aéroport sira la m'o dɔn ayi ne tɛna fɛ ka n da don a la mais Ablaye u ye yɔrɔ fɛrɛ yɔrɔ ma i bɛ k'a ka waati la mankan kɛra la cɛ ko a bɛ so jɔ n'a ye so jɔ ko u bɛ yɛlɛma ɲina ne b'o kalama mais zone aéroportière fana Ablaye a yɔrɔ ka jan dɛ don n'a nataw la kana to wuli ko ayi ne faso so don ni faso de y'a bila foyi t'a la d'accord voilà u y'a daminɛ o y'a daminɛ ka ban a kɛra i bɛ ka waati la a kɛra mankan ye waati min na u y'an ka sow bɛɛ fɛrɛ i n'a fɛrɛ o cogo la mais i n'a o mosu ko a cɛ ma a tigi ma i bɛ so wɛrɛ de jɔ n'i ye ekɔliden yɛlɛmana an bɛna INA d'i ma INA yɛrɛ hali sisan an ka salle d'exposition u y'a lieu d'o ma et t'as la jege salle d'exposition des élèves étudiants waati min na les peintres là n'u ye fɛn kɛ n'u bɛ taa exposer u y'a lieu muso dɔ ma a bɛ wusula ni finiw fɛrɛ ani gala finiw n ye ja dɔw kɔni ye télé la o don a ma mɛn kosɛbɛ exposition ni fɛn o don wa non a tɛ yen n ko salle d'exposition a kɛra boutique ye i n'a ka école dɔ bɛ yen u y'olu ye mɔgɔw ma an ka seko ni dɔnko kalanyɔrɔ voilà a bɛ taa fɛrɛ fana jamana ka di Mali ka di jɔn de f'o ye Ablaye i tɛ fɛn min ye jamana wɛrɛ n'i nana i b'a ye yan i b'a ye yan i b'a ye Mali de la yan Ala ka hakili ɲuman d'an ma Ala ka hakili ɲuman d'an ma i ka nin kuma in de ɲɛna Ala ka hakili ɲuman d'an ma Ablaye nin kuma in a bɛɛ de bɛ résumé nin kɔnɔ ayiwa tabarikala bon i Kulibali n ba i Masasi n ba